Ambalima bamanan kameno maliko nani maliko kan wali mano foli bi nyashi au kilingi na bela jele mafu ya mfa usigorola ka fonya na ko bismillah ka bi bamanan kuna foni sorolun kene ka mimi na wala li chama kiawi maliku na foni ya ani jia fanwere kuna foni ya ula amadam ne ni maliku ngangu kuna fonundi franchero fanga wasablo manyema general de corps d'armée Maliki Diaw aye sigike ni suisi jamana mabadoyi mini oka chaw bi nyeshi suisi jamana ani jamana wore chaw kunyo nyene bolima na sigilendo en fait Mali jamana konano Clodo Wandiler ablasira la Centre national pour la promotion du volontariat Nyemoba fait sigi nyere atumbe talike jenyoya kan mimbi Mali ani suisi jamana je kaula donia kafo osiginka kuma kera femu kan kaseka badu shifun ka yere yichiula ni oye volontariat yi ukaseka ke nafa ani nyeta sirabayi Mali jamana bulu Amadou Kamara ani Ibrahim Koulibaly Sherifla TV jabarani soto wala ulu de tume kenen konnana dantigeli munu kera akera ulu de kanyini ngali galamala anga je anga lamelike wasambe famnya chama so bi anana président CNT fe ka an lamɛ an bɛ foli kɛ an ka ministre ye n'o ye Abdou Kassim Erebɛrɛ Fɔnba parce que ale de y'an yamaruya an ka na a kuma ɲɛfɔ donc volontariat ye fɛn mun ye an b'a dɔn près jamana in kɔnɔ baarakow bɛ cogo jumɛn bi yɛrɛ ye du ɲuman ye ka nin kuma ninnu lafɔ parce que an b'a fɔ k'an bɛ 12 août la n'o ye journée internationale de la jeunesse ye donc Mali jeunes fɛn mun ka bon a sira fɛ o ye baaratayan de ye mais fɛn mun bɛ se ka Mali yɛrɛ dɛmɛ ka Mali état dɛmɛ ka chômage ka dɔ bɔ a la ni ɲɛ tɛ fɛn na mun ka tɛmɛ volontariat kan volontariat ye baara dege don a bɛ denmisɛnw dege baara la a bɛ denmisɛnw bɔ fɛn caman kɔnɔ a b'u bɔ kunnasiriw kɔnɔ a b'u bɔ kunfirifiriw kɔnɔ minnu bɛ na n'an ka denmisɛnw donni ye kojuguw la ka fɛnjuguw kɛ fanw fɛ donc an bɛ terrorisme ko kuma mun na n'a ye volontariat jɔyɔrɔ bonya sisan terrorisme tɛ dɔwɛrɛ ye baaratayan tɛ donc ni baara dira denmisɛnw ma a bɛ se ka kɛ volontariat ye baara di de ye baara au sens propre du mot tɛ mais volontariat a b'i dege baara la donc volontariat kɔnɔna la musaka dɔɔni bɛ di volontaire ma mais sara tɛ donc denmisɛnw kɔni bɛ baara kɛ baara dege souvent denmisɛnw bɛ papier u bolo u bɛ fɛ ka fɛn dɔw kɛ ou bien u bɛ fɛ ka baara dege yɔrɔ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ opportunité yɛrɛ t'u bolo ka baara dege volontaire bɛ opportunité di bon volontaire diplôme ko tɛ chauffeur bɛ se ka kɛ volontaire ye manœuvre bɛ se ka kɛ volontaire ye bɛɛ de bɛ se ka kɛ volontaire ye diplôme ko t'a la wa siko yɛrɛ fana t'a la n'i bɛ san 18 bɔ dɔrɔn tu peux être volontaire et aider ton pays. Donc en ko o sira fɛ sisan volontariat bɛ se ka dɛmɛ kɛ hali région kura minnu filɛ nin ye ka créer n'a sɔrɔ personnel ba t'u bolo ni moyen ba tɛ état ye état bɛ se k'o mɔgɔ volontaire ta an bɛ o gouverneur ni o cercle ni o sous préfet an bɛ se k'o appuyer collectivité minnu bɛ yen n'a sɔrɔ SESCOM b'u bolo docteur SAEFAM ni fɛnw t'u bolo an bɛ se k'o appuyer o burusi kɔnɔna ninnu na n'i ye mètre 3 di commune ma i ye koba de kɛ o yɔrɔ caman bɛ yen nɔ an ka camancɛ mara n'an ka nɔrɔyan fan ninnu na u mago bɛ école karamɔgɔ la u mago bɛ dɔgɔtɔrɔ la u mago bɛ dɛmɛ la k'u bilasira sɛnɛko fanfɛla la volontariat filɛ nin ye a banna o ye volontariat ye o jamanajɔ de don. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ Bangoni plateau alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru u nana kana bɔ Sherifla denbaya ye u bisimilara alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔra an fana karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Marani Hayidara denkɛ fɛ an karamɔgɔ Seyid Sherif Hamad Tijani Hayidara sigi laɲini tun bɛ waleɲuman dɔn ani duwawu ɲini de kan Abdul Karim Sako a bɛna walawalali k'an ye. Nin ye laada ye san o san mawuludu waati mana surunya ka se ziyaraw ma Bankɔni plateau comité Ansar Dine u b'u sen bɔ o kɔrɔ ka na u ɲɛ da karamɔgɔ n'a ka denbaya la Bankɔni Jakitebugu la o laada u y'a tile ɲina u taara karamɔgɔ a ka denbaya la karamɔgɔ tɔgɔ la ani Sheriflantu tɔgɔ la u bisimilala Sherif Ahmad Tijani fɛ u nana ka na u ɲɛ da karamɔgɔ n'a ka denbaya la ka dugawu kɛ u ye ni ka dugawu ɲini u fɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen min ni an kun dan b'o kan n'o ye ziyara ani mawuludu ye kana duwawu kɛ cogo min na u baaraw bɛ se ka kɛ hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la Ala ka dɛmɛ kɔnɔna na ka u ka kanu n'u ka dɛmɛ yira an karamɔgɔ n'a ka denbaya la
nabaw y'u ka nisɔndiya yira u bisimila ko ɲuman na an karamɔgɔ denkɛ fɛ. Serifu y'an kunbɛli ko ɲuman na, a y'an bonya ko ɲuman na. Vraiment a kɛra sababu ye an ma jɔ an yɛrɛ la, an nisɔndiyara, an wasara kosɛbɛ, ni kontan tɛ filɛ alhamdulillah, an b'a la tanu k'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ denbaya in Ala ka denbaya in kɔlɔsi k'a don hijabu kɔnɔ, ka u mago bɛ min na hɛrɛ la ani wasa la Ala k'o d'u ma. Soma Tijani y'an kunbɛn ni bonya ani karama ani nisɔndiya ye, a ye dugawu k'an ye, an yɛrɛ ye dugawu k'a ye, k'a ɲini Ala fɛ san caman bɛ Ala bolo, Ala k'o ta yira an na si kɔnɔ, kɛnɛya kɔnɔ ani garijɛgɛ kɔnɔ. N'Ala kira barika ye, salli ala Muhammad. San o san plateau bɛ nin ladasigi in kɛ ka na bɔ karamɔgɔ ye ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu k'a ye. Minnu bɛna ziara la Ala k'u ɲuman na k'u ɲuman segin hɛrɛ la, minnu bɛna mawulu la an bɛ Ala deli ye fana Ala k'u ɲuman na k'u ɲuman segin. Ko in bɛɛ kun ye alijinɛ ko min ye, Ala ka alijinɛ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye, Ala k'an kisi jahanɛmɛ tɔɔrɔ ma. Ni baaraw kɔni kɛra nisɔndiya kɔnɔna na an karamɔgɔ denkɛ ani Bangoni plateau comité ansardiniw ni ɲɔgɔn cɛ. An ka jɛ ka baya karamɔgɔ den lamɛn ka sanga ni sigi ɲɛ. Jam'iyyatu Ansarudin al-Islam an n'olu cɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ o de ye ko Ala kaba kanu. An ye Hayidara lamɛn, a ye laseli min kɛ anw mago bɛ nin na, anw de bɛɛ mago bɛ nin na, ni bɛɛ m'a faamu ne se bɛ n yɛrɛ la ne y'a faamu, ne bɛ fara nin kan wa min se kɛ ne ɲɔgɔnna minnu m'a faamu olu k'a faamu. Ni ka Ansar dɔn de ye Ansar ko ye a banna. Hayidara an dar'i la nka anw ti dan an ka danaya ma dɛ, anw bɛ fɛɛrɛ kɛ ka an se kɛ ka i dɛmɛ i ka ci in lase an ɲɔgɔn dɔw ka nin faamu, sabu an bɛ jɛ min na jɛ fitinin tɛ, Ala de y'an fara ɲɔgɔn kan yan ka wuli ka jɔ kɛ ale tɔgɔ la, ka an se kɛ an yɛrɛ kun na an jogo la, an seko damayira la, ka tila ka bɔ ka di kɛ diinɛ in a bɛ se ka dɛmɛ cogo min. An bɛ o kɛnɛ de kan, kanu dɔrɔn de bɛ se ka nin kɛ, ka aw yɛrɛ fo ka wale ɲuman dɔn, k'a fɔ o kanu min ni Ala ye an jɛ o la yan diɲɛ na yan, ko Ala k'o kɛ jidi fɛn ye fo alijinɛ kɔnɔ, Ala k'o kɛ jidi fɛn ye, Ala k'an n'aw wasa, Ala k'an n'aw kɔrɔta, Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye, garisɛgɛ nafama a barikama Ala k'o d'an n'aw ma. An nana kun min kama ni o de ye ziyara foli ye, mawludu foli ye, Ala k'a don hɛrɛ la, Ala k'a don hɛrɛ la, k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ la, k'a fori hɛrɛ la, Ala k'o fana latigɛ, ka san caman nɔgɔya an ye, an ka sigi ɲɔgɔn fɛ ta Ala m'o kɛra ni Ala kira hɔrɔma ye sɔlda Muhammad. Bunjali Imamba ni ale de fana ye Côte d'Ivoire silamɛtɔn kozim ɲɛmɔgɔ ye Bunjali kɔnɔna na, a wulila ka na bɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ yan fana karamɔgɔ Aseyid Sherifu Usman Madani Hayidara, a nana silamɛya barinya ani kelenɲɔgɔnya o foli de la, ka se ka hakiliw jagabɔ ani falenfalenw kɛ ɲɔgɔn fɛ, maaba fila ninnu cɛ u tilala ka ɲɔgɔn bilasira ni dugawu sanumanw ye. Loto Sidibe ka jatalenw olu bɛna lakale Samayila Sanogo fɛ. Ka nɔfɛtugu a ka laada sigilen dɔ la o min bɛ a bolo a bɛ san caman bɔ. Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ Aseyid Sherifu Usman Madani Hayidara kun ye bɔɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin Bunjali dugutigilakaw, a diinɛ ɲɛmaw, jamana nɔrɔbilaw mɔ tumana min na a sera Bunjali dugu kɔnɔ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ bonya bɛ Mande, bonyamasegin yɛrɛ bɛ Mande, Bunjali diinɛ ɲɛmaw ka tɛmɛ u ka alimamiba ani kozimu u ma ɲɛmaaba fɛ, u nana bɔɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛsin Zamzamiyu mɔ, ka na waleɲuman dɔn kɛ a ye ni ka laban ka ɲini serifukɛ fɛ a ka dugawu kɛ olu ye. O kunbɛ la ni bonya ni karama bɛɛ lajɛlen ye Zamzamiyu fɛ a jabala la, nabaw ye a yira k'a fɔ olu ta ye waleɲuman dɔn ye ka ɲɛsin bani mɔ. O hukumu kelen kɔnɔna na u labanna ka waleɲuman dɔn kɔrɔfɔw caman ta ka ɲɛsin Zamzamiyu mɔ, o min ka wuli ka jɔ ni cɛsiri alisilamɛya ɲuman carila diɲɛ bunna kun kan, maa tɛ maa ɲininka o la bilen. Karamɔgɔ y'a ɲini ni an banna suratu donna an ka la ɲɔgɔn kan an ye na furu pasiki kɛ ka bɛn ni tan na cogoya ye
le ala so so karamɔgɔ bɛ yan cɛkɔrɔba tɔgɔ bɛ so kɔnɔ dugu tɔgɔ kɔrɔ karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔ kɔrɔ foli caman dala kan n'an sera k'u ka karamɔgɔ fo wani tagama nali jaliw ye ka bɛn o ma jaliw ye ka bɛn o ma u ye dugawu caman kɛ. Hukumu kelen kɔnɔna na o ye a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka dugawu kɛ ka ɲɛsin Mali silamɛya ɲɛmaaba an fana karamɔgɔ a Seyidu Sirifu Usumani Hayidara ma sija ni kɛnɛya la janko baara min ni a bɛ a la hali bi u ka se kɛ a fɛ janko buna adamadenw bɛ se a tɔnɔbɔ. A yɛrɛ fana bɛ dugawu k'a ye ɲɛnamaya sija ni kɛnɛya ni lafiya ko di an n'a ma Ala k'a ye ka nin k'an ka ɲɔgɔn ye joona ye Ala m'o kɛra Ala kana k'a ɲɔgɔn ye laban ye. A nana ni hɛrɛ min an fɛ yan k'o hɛrɛ an ɲi bonya la Ala k'a ye a yɛrɛ mana hɛrɛ min sɔrɔ a bɔni kɔ yan k'o hɛrɛ kura di an ma yan Ala k'a ye a yɛrɛ nana an sɔrɔ tɔɔrɔ min na n'Ala ka karamɔgɔcɛ bonya k'o tɔɔrɔ wuli ka bɔ an kan Ala k'a ye a taga ni bannen kɔfɛ fɔ an y'a fɔ n ko karamɔgɔcɛ nali jala n'a ka tɛmɛ an ka laɲini ye min ye o le nin an tɛ taa yɔrɔ jan na an bɛ dan yɔrɔ min na kana lɔgɔ fo di an ma a n'a ka denbaya a n'a nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen a nisɔndiyalen ani nimisi wasa yɛtɔ a ɲɛkun kan ka sanga ni diinɛ ɲɛmaa ninnu ka bɔɲɔgɔnya kɛlen ye ka ɲɛsin a mɔ silamɛya dɛmɛtɔn ani sayɔrɔ nɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyidu Sirifu Usumani Hayidara ye kɛwale in sɛbɛkɔrɔ fo ni ka taare ni ka laban k'o fo o ka ŋɛnɛ ɲumanya la ka ta ka ɲɛsin ale ma k'ala dɔnniya k'a fɔ sigi min masirila ni hakili fɔlenfɔlenw jijalen ye a baaraw kuncɛ la ni duwawu donw ye. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ to Bujali kɔnɔ hali bi alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyidu Sirifu Usumani Madani Hayidara ka tournée in kɔnɔna na Côte d'Ivoire jamana kan Bujali Sirifulakaw ka denbaya famille Hayidara u nana ka na foli di karamɔgɔ Hayidara ma a jabala la Bujali Hayidara la u nana ka n'u ka kanu de jira Sirifukɛ la ka na bonyamasegin foliw fana kɛ min senfɛ u nana ka na karamɔgɔ Hayidara ladiya ni bonyalifɛn dɔw caman dili ye a ma Mamadu Ben Sirifu Usumani ale bɛna na lakalili kɛ Lutu Sidibe ka jaw kan. Mali Islamique ka jɛkuluba au Conseil islamique a Maniema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema Islamiya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyidu Sirifu Usumani Madani Hayidara ka Côte d'Ivoire tournée hukumu kɔnɔna la Bunjali kaw fɛ yen nɔ famille Hayidara minnu bɛ yen olu kɛra jɛkuluba ye ka taa foli bila an karamɔgɔ la. Ani an fa n'an karamɔgɔ ngere ka sɔrɔ ni yɔrɔ in na Bunjali an nana ka na Bunjali an fana bɛ bi an bɛ sigi la yan nɔ n'ale kɔnɔna la yan alhamdulilayi an b'a la tanu k'a barika da tɔw ta ye cogoya dɔ ye nka ne ni tɔw ta o tɛ kelen ye ne fa de don ne karamɔgɔ don ani ne fa jira cogo min Ala de b'o dɔn foyi mun fara ni saya tɛ n'ale nana dugu la yan nɔ k'a sɔrɔ ne bɛ yan nɔ ne ka kan ka kɛ a ka da la khadimu de fo ka taa bɔ yan nɔ nka n'i y'a mɛn taa ka segin ka o dugu sigi cogo in na k'o cogoya ye inshallah ni olu yɔrɔ na cogoya alhamdulilayi kun an ɲɔgɔn sɔrɔ an taara kunbɛn an y'a bisimila yɔrɔ la dugu jɛra n ko an ti tile fiyewu fo an ka na ze jɔ a la k'a ye k'a fo ka dugawu ɲini a fɛ ka dugawu fana kɛ a ye alhamdulilayi an fana bɛ yan ka sigi la yen de y'an ka dutigi ye yen nɔ Abdul Karim Kunba alhamdulilayi tɛmɛnen kɔfɛ an ye hijira fitinin sɔrɔ n'o ye saga jigi kelen ye ka na n'a ye ka n'a d'a ma an b'a fɔ n ko ndigiɲɛw ka hidiya dɔ ka di masa Sulemani ma bɛrɛ tɛ sa nka alhamdulilayi ani an bɛ masakɛ inshallah an nana ka n'a d'a ma ka dugawu fana ɲini a fɛ se de b'an kɔrɔ assalamu alaikum. Maa minnu ye kuma ta famille Hayidara tɔgɔ la olu y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ni an karamɔgɔ yeli ye da sera jɛɲɔgɔnya mun tun bɛ olu fa ani an karamɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ u da sera olu ma u labanna ka nisɔndiyafɛnw di an karamɔgɔ ma ka dugawu kɛ an karamɔgɔ ye ani ka dugawu ɲini a fɛ. Yalla ko Bunjali silamaya bɛ yan siga t'a la o ye anw mɔgɔ de ye Allahu akbar o ye an ka Sarifu Hayidara ye naam tɛmɛtɔ ka bi fɔlɔ la
sɛbɛnfɔ y'a kunbɛ o y'a bisimila ka fɔ a ka jigin ka dugu kɛ dugu la u ka sabati ka kɛ diinɛdugu ye ka kɛ madinɛdugu ye o siribugu na bɛ kunjɛlen yan o duniya de anw ye alhamdulillah n'a y'a mɛn k'a fɔ an fa a n'an kɔrɔ a n'an balimakɛ a n'an sinji ka fɔ a bɛ to kunjɛlen kɔnɔ wajibi don an ka n'an sen dɔn ka foli bila a bɛ bila sigi la bi o sababuya fɛ n'aw ko ma fɔ a ka se anw fɛ so kɔnɔ ka sɔrɔ ka na foli kɛ tɛ se ka ɲɛ ala ni kow cogoya fɛ o la an ye sira ɲini an faw fɛ ka sira ɲini an baw fɛ k'an dɔgɔw a n'an kɔrɔw n'an yɛrɛ kan ka na lɔ ka foli d'a ma ko a marahaba wa bisimila alhamdulillah في الرسل من بالهاشمي يشبه حرام علينا قلب أحبه صحيح صلى الله عليه وسلم رسول كريم ما سقط ربه Amaladonné k'a fɔ Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique Maɲima groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲima halisa a y'a dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔra an karamɔgɔ Seyid Cherif Ousmane Madani Aidara fana ye a ka nisɔndiya yira ni bunjalikaw ka famille Aidara wulili ye ka na ale sɛgɛrɛ ka foli bila a la a diyara ye a bɛnna ma Amaladonné fana k'a fɔ ko famille Aidara mun bɛ bunjalikaw fɛ u ye nisɔndiya fɛnw di an karamɔgɔ ma Mali jamana kɔnɔ den minnu ni olu sigilen don o jene Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na u bisimilara alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ fɛ an fana karamɔgɔ a Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara u nana bonyamasegin foliw ani waleɲumandɔnw de kɛ ka laban n'a ka shirifu dugawu sanumanw ɲini Fatumata Kane ale bɛ na lakali kɛ Loto Sidibe ka jaw kan an fana karamɔgɔ Seyid Cherif Ousmane Madani Aidara a ka nin sen Côte d'Ivoire jamana taama a na mɛn ka lakale tariku kɔnɔ ka da ka wasati tɛmɛnen kan a se don Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a ye dugu o dugu kɛ maanifin de kun bɛ suuru kana dugawu ɲini na bɛɛ lajɛlen ko basande bani kana taa k'a sɔrɔ maa da kɔnɔ dugawu sanuman sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na Mali jamanaden minnu sigin bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na o jeni Seyid Cherif Ousmane Madani Aidara a ka tile damadɔ kɛ o jeni dugu kɔnɔ a y'a balima maliyɛnw bisimila u k'u nana dugawu ɲini ka na waleɲumandɔn foliw kɛ a ye ka laban n'a ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin basande bani ma ɲɔgɔn sɔrɔbali an nana karamɔgɔ Haidara fo a nana wojinɛ an fɛ an fa Madani den an nana fo ani maliyɛn kuntigi ani Tuba mara mɔgɔw ani Madinani mara mɔgɔw an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka na foli k'a ye ka na bonyamasegin k'a ye ka na ɲini a fɛ a ka dugawu k'a ɲɛ an fana bɛ dugawu k'a ye parce que silamɛ don tɔgɔtigi lo mɔgɔba lo n'a nana an tun bɛ fɛn min ɲini a nana sɔrɔ wojinɛ yan an kan ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ an ka so ka na a fo an nan'o silamɛya foli la ani sigiɲɔgɔnya foli la ani badenya foli la ani maliyɛnya foli la adamaden ye danbe de ye adamaden ye danbe de ye n'i y'i danbe don walahi o ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ de n'i bɔkɔlɔw fana don walahi ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ de adamaden y'i yɛrɛ de adamaden y'i yɛrɛ de ni an balima filaw misi baarakɛlaw garabali baarakɛla bɛɛ lajɛlen bɛ yan ka taa Tuba yan ka na bila Madinani yan ka na wojinɛ mara la yan a fila bɛɛ lajɛlen bɛ yan a bɛɛ lajɛlen bɛ misi baara la an fana ni wojinɛkaw fana bɛnnen don an bɛ wojinɛkaw fo la parce que n'i ye jama ni ne yan ni jatigiw ma sɔn an tun tɛ fara ɲɔgɔn kan yan jatigiw sɔnna de an farala ɲɔgɔn kan yan an b'a k'u la fana u b'a muɲu fana u y'a kɛ mun de kosɔn k'a muɲu mun de kosɔn u y'a muɲu ni silamɛya de kosɔn u y'a muɲu ni badenya de kosɔn k'an ni olu ye badenmaw ye an ye silamɛw ye silamɛw de kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fana fɛ foyi t'an fɛ wojinɛ yan an ni wojinɛ faamaw bɛnnen b'a la an ni perefe bɛnnen b'a la faamaw bɛɛ bɛnnen b'a la an fɛ wojinɛ o la tɔɔrɔ su t'an kan yan ni hɛrɛ ko n'i ka dɔn maa min nana dugu o dugu i bɛ ka sanji 2 sɔrɔ ka fo ka taa se san 30 san 40 ni hɛrɛ tun tɛ i b'o ko ye wa i bɛ taa de a maa ka dɔgɔya min m'a ka so jɔ yan maa ka dɔgɔya min t'a ka du kɔnɔ yan fɔlɔ tɛ min bolo yan o maa ka dɔgɔya de o de ko sa an fana bɛ wojinɛ fo la sigiɲɔgɔnya la
badenya la an bɛ dugawu k'u ye Ala ka sini kɛnɛya d'u ma Ala k'an ŋuɲɛ ko ɲɔgɔn na Ala ka sababu ɲuman d'a ma Ala k'an ka hamina ko nɔgɔya Ala ka silamɛya jidi ka silamɛya kɔrɔta ka barika don silamɛya la k'an sutura sira kan k'an kana sira kan a kɛnɛ in kan waleɲumandɔnw cayara nabaw bolo minnu kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin o jeni ka bɛɛ lajɛlen ma k'a daminɛ o jeni marabaw la ka na sa duguden bɛɛ lajɛlen ma k'u fɛ sigiɲɔgɔnya ka di baara ninnu ka sɔrɔ ka kuncɛ ni Seyidi Sherif Usman Madani Aidara a ka Ala wele kan sanumanw ye o de fana b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlenw don. Kongo Kinshasa ka ufe furubaton 65 ɲɔgɔnna farala ɲɔgɔn kan ka ɲini jamana ɲɛma Félix Tshisekedi fɛ a kana tɛgɛnɔ bila kɛ sariya sɛbɛnna min donna bala wasablo filaw fɛ sanfɛ wasablo ni duguma wasablo n'o bi furubakalata ko fɔ min kan ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la don nataw la. Furubaton y'a yira jamana ɲɛma Félix Tshisekedi la ka fɔ ci wɛrɛ kan ka ye jamana ɲɛma la Kongo Kinshasa kungo ɲɛnabɔli la ni furubakalata labɛnni ye. Furubaton minnu kun bɛ ɲɛkun na ka wele bila jamana ɲɛma mɔ Lucha RDC, Filimbi, Civil Bridge ani Génération Z u ko jamana ɲɛma na nɔfɛmaw ye laɲini min kɛ n'o ye ka sariya dɔ ta min bɛ furubakalata labɛn jamana kɔnɔ ko tiɲɛ don jamana sariya sunba kɔlɔsiyɔrɔ Cour constitutionnelle y'a don ba la k'a fɔ a bɛ se ka kɛ hali n'o y'a sɔrɔ sariya sen 44 ɲɔgɔnna bɛɛ a y'a yira k'a fɔ fiɲɛ bɛ minnu nacogo la ko nka u n'a ta bɛɛ u b'a ɲini jamana ɲɛma na nɔfɛmaw fɛ u kana ko in don ba la ka sabu kɛ bi Kongo Kinshasa kɔrɛ yan fa fɛ mankan bi mɔɔw bɛ ka bɔnɛ u ni na diɲɛ don o don maa nana masumaninw ka lakana jamana ɲɛma fɛ minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ mankan ye olu ka segin u nɔ na nin bɛɛ kan ka kɛ jamana ɲɛma ka ci ɲɛnabɔtaw ye ni furubakalata labɛnni ye ko bawo ko ni jamana ɲɛma ye furubakalata in labɛn a laban bi yɛlɛma don Kongo Kinshasa fangaw sigi cogo la kalataw minnu bolo dan bɛ ni olu kan ka kɛ u kuma la olu bɛɛ lajɛlen na dɔgɔ cɛ jamana ɲɛma yɛrɛ ka kumaw minnu kan ka dafa n'o ye manda 2 ye o laban kana na taa kɛ manda 3 ye o jɔrɔ bɛ u la nka jamana ɲɛma ka fanga ɲini dɔ UDPS ma ɲɛmaw kɛmɛ ka jira k'a fɔ olu bɛ sariya in lapasa furubakalata ka labɛn ka sabu kɛ fiɲɛ dɔ de bɛ Kongo Kinshasa jamana fanga sigi cogo la furubakalata in labɛnnen de bɛ n'o fiɲɛw furakɛ o tumana k'a ni kɛli ka kan. Libi kɔrɔ yan fa fɛ a ɲɛmaya bɛ Maréchal Khalifa Haftar de bolo nka ntɛnɛndɛmɛnen Maréchal Khalifa Haftar ka surasiya kɛlɛcɛ gwɛlɛn fara Benghazi dugu yɛrɛ kɔnɔ min fa cogo juguyara wa a kɛra sababu ye maa caman ka jigiya k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna labɛnba tɛ Maréchal Khalifa Haftar bolo jamana kɔrɔ yan fa fɛ ka sabu kɛ maa min fara a nɔfɛ nin ye a ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma de don service de renseignement ɲɛma Fawzi El Mansouri a bɔtɔ de misiri dafɛ wulatile yan fa fɛ dɔw kun kɛn kun bɛ ka mugujugu baratu mɔbili la k'o dɛn a kɛrɛfɛ o forondɔ ye Fawzi El Mansouri ni kɛnɛ karaba Maréchal Khalifa Haftar denkɛ min bɛ surasiya kunna n'o ye Khaled Haftar ye o ye kuma ta ka jira k'a fɔ minnu ye ko in kɛ fugariw de don wa labɛnw bila bɛ sen kan ka kokolo kɛbaw ɲini ni k'u bila bɔgɔ jeninen ka bolo kan nka u n'a ta bɛɛ maa in fali ɲuman tɛ Maréchal Khalifa Haftar ka faamu bawo maa caman kɛmɛ ka jigiya k'a fɔ jamana kɔrɔ yan fa bɛɛ lajɛlen bɛ a bolo a ka sɛbɛn ka boli a bɛɛ kan nin n'a ɲɔgɔnna walejugu ka ɲɛsin a ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen ma k'o bɔnɛ a ni na nin jogo in nɔ nɔgɔya rɔ a bɛ siga don Maréchal Khalifa Haftar ka labɛnw na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Libi jamana kabini Muammar Kadafi kundonna nazarala setigi jamanaw fɛ ka na bila bila a tilan bɛ 2 ye tilebi yanfa ni kɔrɛ yanfa cɛ kɔrɛ yanfa bɛ Maréchal Khalifa Haftar bolo tilebi yanfa o bɛ mɔɔw bolo minnu nkɔkɔrɔ don bɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛ bawo olu de kɛmɛ k'u lakodɔn hakili jagabɔw kɔni bɛ senna min bɛ se ka to kalata bɛ labɛn Libi jamana kɔnɔ ka fan filaw fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana kelen ye Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump yɛrɛ kɛmɛ k'o labɛn bila sen kan ni a ka ciden gɛrɛngɛrɛnnen ye farafinna gun kunkan n'o ye Masada Bulosi ye Libi fan filaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ka kɛ jamana kelen ye. Ni Amérique jamana kɛra Iran jamana da don fɛn ye ni mugujugu ye nucléaire Amérique jamana k'a dɔn k'a fɔ a dagayɔrɔw ma na ye Iran fan o fan fɛ u si tɛna kisi nin ye Irankaw ka kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen corps de gardien de la révolution islamique ɲɛma ka kɔrɔsigi Mohamed Reza Nahdi de ka kuma ye ani kunnafoni diso dɔ cɛ min wele ko PBS Amérique jamana dagayɔrɔw minnu bɛ Iran jamana dafɛ ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ
u tɛna kisi yala Iran jamana kɛlɛcɛw de na t'u minɛ diɲɛ ɲɛfɛ wa wale kele Iran jamana dɛmɛ jɛkulu minnu bɛ ka Iran jamana dɛmɛ kɛlɛ in nɔ olu de na Ameriki jamana kɛlɛcɛ daga yɔrɔw daminɛ wa a m'o kɔni buguna tigɛ a ɲininkali ye kunnafoni di so PBS fɛ yala Iran jamana labɛn bɛ ka mugujugu dilan wa a ko Iran jamana tɛna se mugujugu dilan mɔ ka sabu kɛ bibi in na Iran jamana ka lakana o se bɛ Iran jamana ɲɛmaw ye ka sɔrɔ mugujugu tɛ a ɲininkali yala diinɛ ɲɛmaaba Mujtaba Khamenei yɛrɛ tɛ ka ye ɲɛ la mun de n'a mɛn n'o ye kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnen corps des gardiens de la révolution islamique ɲɛma ka kɔrɔsigi n'o ye Mohamed Reza Nahdi ye a ko ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a ka lakana sirimɛ o de la ko n'i y'a ye Mujtaba Khamenei diinɛ ɲɛma tɛ ka ye ɲɛ la ko lakana ko de don ka sabu kɛ u ni minnu bɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ la maaw don minnu ka sira tɛ sariya la ɲigirɔ jalenya de y'a maaw ta ye o tuma na a ka kan u ka diinɛ ɲɛma k'i ɲɛma dugu u kɛlen ka ɲininka yala e yɛrɛ ɲɛ dara Mujtaba Khamenei diinɛ ɲɛma ka ɲɛŋɛ a ma sɔn k'o fɛnɛ jaabi a ma biladɔniya k'a fɔ Irankaw ka diinɛ ɲɛmaaba kura Mujtaba Khamenei kabini kɛlɛ dadonna Ameriki ni Iran cɛ ɲɛ ma se ka da kan a sigilen kɔ a fa nɔ na Ayatollah Ali Khamenei o min fara Ameriki jamana ka bundeli fɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump bɔtɔ OTAN tɔn jamanaw ka lajɛba kɛnɛ kan Turki duguba la Ankara jɔrɔ kamɔ a ye pankuru fali bɔ kɛra ko kalamɔ sisan de kunnafoni di so caman namɛn ni a ye Ameriki jamana kɔnɔ k'a daminɛ Washington Post la k'a fɔ ka bɛn ni uti kalo tile ta tɛmɛnen ye ko OTAN tɔn jamanaw ka lajɛ min kɛra Turki duguba la Ankara juillet kalo la lajɛ bannen ni maaw ye k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ladalako la a bɛ don jamana ɲɛma ka pankuru min kɔnɔ n'o bɛ wele ko Air Force One a donn'o kɔnɔ kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ɲɛbosolen ɲɛna u n'u ka jabaraninw nka olu bɛɛ taalen kɔ Ameriki jamana ɲɛma ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen y'a ɲini a fɛ a ka bɔ jamana ɲɛma pankuru in kɔnɔ n'o ye Air Force One ye ka don pankuru mankanni wɛrɛ kɔnɔ min bɛ wele ko C-32A ka segin ni a ye Ameriki jamana kɔnɔ ka sabu kɛ ko Iran jamana ka farati y'an kan kunbɛn jamana ɲɛma Donald Trump kunna i n'a fɔ a ka pankuru bɛ sɔn ka susu sani dugu cɛ Donald Trump ni minnu bɛ taama ɲɔgɔn fɛ pankuru kɔnɔ n'o ye kunnafonidilaw ka jɛkulu min bɛ ye pankuru kɔnɔ a da fɛ ka taa se jamana ɲɛma pankuru kɔnɔ baarakɛlaw ma nin si kun t'a kalama k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump jiginna ka bɔ u kun yanni pankuru ka wuli n'u ye fo ka taa fɔ u sera u seyɔrɔ la a b'u kɔnɔ ko u ni jamana ɲɛma bɛ ɲɔgɔn kan nka jamana ɲɛma tun bɛ pankuru mankanni wɛrɛ kɔnɔ ka sabu kɛ ko sɔmi kun sɔrɔ kun bɛ k'a fɔ Iran jamana kun bɛ sɔn ka jamana ɲɛma pankuru susu sani dugu cɛ a segintɔ Turki ni Ameriki jamana cɛ Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump segintɔ a bɛ kunnafoni di min kɛ furanjɛ rɔ Ameriki jamana kunnafoni di so New York Times y'a jira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma ka kunnafoni di la a y'a jira k'a fɔ Iran jamana kɛn bɛ farati ye ni yɛrɛ de mɔ a y'o lase k'a to pankuru mankanni kɔnɔ a segintɔ nka k'a fɔ ko a ye pankuru falen k'a sabu kɛ Iran jamana ka farati ye a da kɔni kun ma se o mɔ a don o de fana bɛ dansigiya bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ɲɛ kunnafoni di so ɲɛmɔgɔ Sofɛ ka lasew ma anw ni cɛw ka filɛli ɲuman na aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Alliance jɔ k'o kɔnɔ